Ningma ima sura chama zigi meka nyamada kanyeshi jabaranumo wala safa muya bise sura ufe Sheriff la TV bonanga kuna foni na mimbi wala like auye malikunga ani jien fon wara ukunga ama fo yengoni yap masele bakuruba kuna foni kelembe ude do Malisi matonga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali Manyama Malisi la madine nyama kwa faranyonga jakuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali Manyama Silamadi meto ansaru nyajoro Sayyada Sheriff Usman Madane Haidara kadima ya maminu ndayoro bembe donyumana mo mazara Sheriff lala uziyarala kabeni sibiri uti kalo tile muga ani laye silama uyira Sheriffila dafe barala kuna funina kumabayi ninde farabike minga kuna funita ula kalase aumo soni audama Kabeni sibiri uti kalo tile muga anit laye safo sigidala donyumana kaufe Sayyada Sheriff Usman Madane Haidara kadima ya maminu ndayoro laba bembe yemo mazara Sheriffula Ziara donyumana samba fla ani muga ani woro obara unu dona silama wora jien fanda nani bela jelela ka nyonzoro sokmada yamba kale alqur'ana sanuma kalanina ulatle yamba fe mawye nyonzoro mabaw minu weleme dandigele kawni bunya masigingaw ka nyashin sirifike anaka dimba ya moninga laba ka badada dali dugo donge sirifila dimba ya manyuma ndale unye ani uyeru horama kamo anga duguje ko muganda mayake chuko biseka noya chuko mi anga jaka nyamada sorolimwe sebere otigalotle muwa anetla lazara selile ko ziara bara unu dona kokura sokmada yamba alqur'ana kala kunjele bara ubidamina yimvana ni ala kusuma chama ye yani donga ke pumano silama ude bora je fandana ni bela jelela kana ye shirifike dafe akadima ya manyuma minondame donyumana nolobe ziara saosa kaje ko nyanama ya bani dafe waledu min yira folama ni labana mo kundike Muhammadul Mustafa nemane kisibe ayela ika masuma yelema yale ka kaburu yazura makerengere nendo ala wele ni ala kusuma badada dali biseka noya uye chukumi anu yaruka nyanama ya kono uyera ala bara mina ukamo ala beseka nye anyerumo mazara Sheriff lala donyumana banika dema ya moudame ya kadamine musokoroba sanumana aja basi dandarawure no ye bani bange ba nyumanyi katase aidara aja bafune tarawure mo no yamba nyumayi katase angara mo kadamine Sayyada Muhammad Madane Haidara fanyinina ani Sayyada Mustafa Haidara annamuso aja baro Haidara bani badi ndogamusu kafara bali masraw ni tiri srawka olu chamandame donyumana ya kuma do kuma menye ala wele kuma ye kanga lanyinu ndo dugawuro kunyeshin dali masamo ne sirifu baraka ye ala bise kudla dandigelu soro la ka damine sheria kaundo dana ya kura ali kaunvene do minu nyenyon valen kuma na abela jele bolenya masigi nyeshin folamo ne labana mo kondeke Muhammadul Mustafa nemani kisibe aye modemo Sayyada Sheriff Usman Madane Haidara akache sirila silama ya dine demenina Mali jamana jolila mawkalalila beni basiki haglina charinina jien fanda nani bela jelela kadamine fiya alimamina fiya dugutigi donyumana be sigida minani oye safoye o sigida nyema monsieur le maire katase Mali silama dine nyema ka faranyonga jakuluba groupement de leaders spirituels musulmans du Mali manyema umo anashi finaka uka jakulu nyema u bani yere bodugu barawle cercle la segu jamana ka no ye tamaninye abadeun katase tamani merimo bani buranzirao nimbela jele ka bonya maseginga unyashina sirifike mo kajira la kafwa be bara mina malide unyama dambe afe bawo fasojo bara du ni silama ya dine mina na dilali kamo bawo ayre moke Muhammadul Mustafa nemane kezebe aye chira kage hine ye dambe bela jeleka na manye kabo silama ya nyema ya balabi Mali silama tonga faranyonga jakuluba au conseil islamique du Mali nyema ya la selikela ubela jeleka kuma na uya jira kafo bani ka au conseil islamique nyema ya kerade inafo shibine atomomina kono wa nyema ya abembela kasabu ke dahabe akono chebebe akono
usago yerete akabo nyemaya inable bawo ma werete unyebe mina kaka nyemaye ba madani ndeni bashi dandara wurede asayada Sheriff Usman Madani Haidara kele kapmata aye foli lase naba bela jelemo kerengere nenyana dine bulu fara uminu mbe malikono aye bunya masegi nyashin bemo maoma ni sebo ikono koro ka bodien fa fanve ka yekene ngono ya ayi wale nyumano ka foli kerengere ka nyashin silama de medo ansar kono chebawuni musobawumo minu ngeme kuka bara ubela jele bla silama dine la pasaliye kerengere nyana sous commission chafin a vigilu olu minu mbu jando mawnu bulola minauna mawkana here la kasege here la hakilina tige kono bani ye bonyamasege nge uye ka sabuke kiedo ukabara yi ala kama bara do nga yufo ku wale nyumando kwa chesirila ninga duwa ukerengere uye bani dasira ayere denge Ali Bouakar Haidara bani kanu babado kenete sigi sirifike fe na ma denge ye anofe ayere farikulu anaka nafulu Ali Bouakar Haidara bo tako do bani tokola kene bela jele dafe ka damine Mali kono fo Mali koka kuna foni diso uno ye arajoso ye kolu kalanzo nyona jango bani ka wajule beze charifa bela jele la Ali Bouakar Haidara bi jono Musa kaye nga bikene ya teka labo ode ya to amase ka ye keneno bani ye duga odonge no ya bise ka soro adenge Ali Bouakar Haidara fe chugumi Sheko Mamadou Konate nuka mako Haidara Junior sirifike wale nyumandong vuli kayi aka wuli ka jola ka donga fo kene ya fene kende ku labo nga kabo siromuna werobe ki kunda ziyara jamaka obi kanu de semendia sirifike yoro abi bonya uminu ngaye kumabe bani yo wale nyumandong vuli ke Sheko Mamadou Konate ye sirifike ka laselila aye blasaralikani la deleka nyeshi Shifina ka umo minu me ku seda usenda nona bi no ye anga jamana adina duba una kabila baw ufarali mingera nyonga kasangana ka wuli ka joy ka jakulu sigi jakulu mimula ko groupement de leaders spirituel musulman du Mali ne shifina ka ube ku seda olu senda nona bi kwa ba nyini ufe uku chesiri ukanyo mine ni doma do ko do ko indabora femi ngamo oye dine jolidi dine min joto fene bi na ninyana maya lali kasangani Muhammad al-Mustafa ne mane kisebe ayeka lanyinu nye ale min ji kun kera hineye danve bela jeleka groupement de leaders spirituel musulman du Mali asigi kun yo haklina la pasali okmana shefina ka ku chesiri osraka fiya dugu manyamo ni donyumana bo fe kasabuke donyumana dugu koloyin Mazar Sheriff la kerengere ninyana asababu nyuma ye fi akawiye duwolo tari keme ani biduru ko sirifika kana sigi udafe bani yo bonya masigi nge uye ka fiya dugutigi fu ka alimami fu ka dugude bela jele fu ninga dugo ukerengere uye safo sigida manyema aye bonya masigi nge ovena ye akawuli ka jola silama ademeto ansaru dafe nimbela jele dabora mungamo ziyara bise do here la kabo here la ba madani ni bashi dandara wurede aye fuli kerengere ka nyashi groupement de leaders spirituel musulman du Mali amanyema bela jele mo kene kono ninga soroka bara kunje nisanga kele dade ye ngania ukasiri okono ka hami ujira dali masala ni manyuma ndale nunu horomayi ka soroka silama donga laidu woro bayatul islamiyya tugu ola sirifike na kadema ya sorola ki kunda manyuma ndale unda yoro labaka katu ziyara ka donyumana ziyara bara kunje Ameto donyumana silama meto Fédération Ansardine International fadi manyama ofeneye uka dakuronya flafla u Khalifa Sadio Sidibela kasangani ziyara banyanga nyamada Ala barkada ame soli kira sanu mainga no Muhammadu ala ka kisi ke an kunti Muhammadu ka ame kene munga ame tasi bla kenaka ame miri kenaka sabula na fora ziara ame ziara muna kana bo anga dabagato munu yankon ala ka hinena
an bɛ Ala wele u ye Ala ka hinɛ u la ka tila ka Ala wele an yɛrɛw ye Ala ka kɛ olu ka baara ɲumanw kama Ala ka ɲɛnama hinɛ kɛ an yɛrɛw ye Ala k'an ka hamiw fana dilan o sira in kan mɔgɔ mɔgɔ se yɛrɛ se yan an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ nana ka tila ka foli ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ye a n'a ka denbaya k'a ɲini Ala fɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya ani laban ɲuman d'u ma an bɛ kɛnɛ mun kan kuma caman tɛ duwawu kɛnɛ de don Ala wele kɛnɛ de don nka an b'a ɲini Ala fɛ hami fɛn fɛn bɛ mun na Ala ka bɛɛ ka hamiw dilan Ala ka an ka jamana yɛrɛ basigi degun minnu bɛ jamana kɔnɔ Ala ka kɛ kɛnɛ barikama ninnu kama Ala ka degun ninnu wuli yarabi kɛnɛ sigira hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la mɔgɔ mɔgɔ ɲuman nana Ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la ka Ala fo ka Ala barikada masa min an fara ɲɔgɔn kan bi Mazar Sherifula la an ka ɲɛmaa ɲɛkɔrɔ n'o y'an ka Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ka na ziyara kɛ i n'a fɔ san o san an b'a kɛ cogo min na ziyara dɔwɛrɛ tɛ a bɛ bɛn wa walima a tɛ bɛn wa kuma tɛ yen nɔ kuma bɛ yɔrɔ min na bi dɔrɔn an nana de minnu ye an kɔ Ala ka hinɛ la ni o ye an mansaw ye ani an balimaw ni o ye Sherifu ye ani an yɛrɛ mansaw n'olu ye kɔni ka Ala ka hinɛ ka na dugawu k'u ye vraiment Ala ka alijinɛ nɔgɔyaw ye yarabi Ala bɛ se ka yafama cogo min na ka tila k'a ɲini Ala fɛ n'o ye an karamɔgɔ yɛrɛ Sherif Usmane Madani Haidara Ala k'ale yɛrɛ kɔlɔsi ka sijan ani kɛnɛya d'a ma jama min ye yan sɔrɔ bi fana i n'a fɔ san o san an ɲɛ b'a la san o san dɔ de bɛ fara ziyara in kan k'a ɲini Ala fɛ cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔba maa o maa sen a se Ala ka bɛɛ ɲuman se ka se ka denbaya la minnu fana y'a ko labɛnnaw ye k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hakili ɲuman d'u yɛrɛ ma san wɛrɛ ta o fana bɛ se ka labɛn cogo min na ka tɛmɛ ɲinɛ ta kan Ala ko k'a ka kira Ala yɛrɛ kama kira kanu kama sɔli ala rasul k'an karamɔgɔ fo alhamdulilayi ɲinan 2026 na le 12 juillet 2026 au 16 août 2026 karamɔgɔ tun bɛ an fɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ ka na bɔ an ye vraiment a kɛra ma nisɔndiya ye dan tɛ nisɔndiya min na karamɔgɔ ye laseli min kɛ min ye wajuli ye k'an wele ka na Ala ma k'a fɔ ko an ka mɔ ɲɔgɔn na Ala ka juguba kelen na ko silamɛ bɛɛ ba ni fa kelen ye karamɔgɔ nana ka na o taamasiyɛnw yira an na a farikolo la karamɔgɔ bɔra ka taa an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo ka taa an ka karamɔgɔlakaw fo ka taa an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ caman fo surtout an ka COSIM président ani CODIS président ani zawiyatigiw ani sufiw vraiment a ye badenya yira an na n'a farikolo ye k'a fara a kumakan kan donc an bɛ karamɔgɔ fo a ka ŋaniya ɲumanya la bon Côte d'Ivoire fana kɔnɔ karamɔgɔ caman de nana ka na bonyamasegin kɛ an karamɔgɔ ye min y'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye kalanden kalannaw même quartier kɔnɔ muso kalannaw u bɛɛ nana ka na alhamdulilayi ka na bonyamasegin an karamɔgɔ ye folikan ɲumanw na bon vraiment a y'an fa a ye dayɛlɛli kɛ an ye Côte d'Ivoire kɔnɔna na an bɔra yen olu islam karamɔgɔ caman de bɔra Mali la yan n'o y'a président ye Alpha Diallo ye ani Mohamed Lamine Thiam internationalement Alpha Diallo nationalement ka na karamɔgɔ bilasira Burkina même chose o kɔfɛ cafiw nana vigilew nana karamɔgɔ yɛrɛ a garde rapprochés nana ka na fara an kan pour que baara nin bɛ se ka ɲɛ cogo min na ani organisation mɔgɔw ani commission d'organisation mɔgɔw vraiment an b'o bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ farala karamɔgɔ kan ka nin baaraba nin kɛ an b'o fo k'o barikada ka an ka président nationaliw fo min ye Elhaji Surakata Salamantaw Elhaji Moribo Diallo olu bɛɛ farala karamɔgɔ kan ka na kalo kelen ni kɔ nin kɛ an fɛ an b'o fo k'o barikada k'o waleɲuman dɔn ka siya mɔgɔw fo ka karamɔgɔ yɛrɛ ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo k'o barikada k'o waleɲuman dɔn vraiment dan t'o la an profitera nin micro nin na ka nin foli kɛ an balimaw ye ka dugawu caman k'o ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ an b'a fɔ ko an bɛ waati wɛrɛ an b'a la fo k'Ala barika la k'Ala waleɲuman dɔn ka foli fɔlɔ an karamɔgɔ yɛrɛ la a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka barika la ka foli segin an ka ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma ka foli segin an ka faamaw ma ka foli segin an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ma bi nisɔndiya min b'an na kɛnɛ kan yan ziyara kɛnɛ kan 2026 Mazaru Sherifula la yan bi an nana an karamɔgɔ nɔfɛ jamana caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan ka na fara kan
ka ziyara ni kɛ ka duwawu kɛ an ka banbaga ninnu ye an b'a deli ala fɛ karamɔgɔ bɛna duwawu minnu kɛ ala k'u minɛ jama bɛna duwawu minnu kɛ ala k'u minɛ karamɔgɔ bɛna duwawu minnu kɛ anw yɛrɛw ye ani jamana ye ala k'a bɛɛ minɛ bi an bɛ kɛnɛ min kan seereya kɛnɛ lo an balima ninnu n'o ye k'a daminɛ an balimakɛ la Mustafa kana bila Bafunɛ kana bila Muhamɛd Madani na kana bila an ka musokɔrɔba yɛrɛ la Abala an'an tɛnɛmuso minnu lamɛn yan Bafunɛ ka fara an balima minnu bɛ yan Elaji Haruna Bunaɲang ani karamɔgɔ balimamuso minnu bɛɛ bɛ yan anw seere diɲɛ kɔnɔ yan k'a sɔrɔ a ma se lahara an ni ninnu ma jɛ foyi ra fo ala ko o ye baara minnu kɛ ala ko ra a ma dogo an na a bɛɛ kɛra ɲɛna an b'a deli ala fɛ o ye baara minnu kɛ ala ko ra ala k'a minɛ o ye ɲumanya minnu kɛ ala k'o minɛ o ye fili minnu y'o sɔrɔ an b'a deli ala fɛ ala k'o ta o ye min minnu ni mɔgɔw cɛ ala k'o ta o ye min minnu ni ala yɛrɛ cɛ ala k'o yafa o ye an b'a deli ala fɛ ala ka hinɛw na ala ka yafu ma ala k'u layɔrɔ suma ka tila ka duwawu kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye ka nabaga bɛɛ fo fɛn o fɛn sen y'a yɛrɛ se yan an b'a deli ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la mɔlidu fana bi sira kan ka na an b'a deli ala fɛ mɔlidu ala ka ɲuman don hɛrɛ la ka baaraw bɛɛ kɛ kɔrɔta ni wasa ye ka baara bɛɛ ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la an b'a deli ala fɛ an karamɔgɔ n'a bɔnnaw sijan ani kɛnɛ ani lafiya ala k'a d'u ma o kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an b'a deli ala fɛ ala ka an yɛrɛ k'u ma kɔmɔgɔ ɲumanw ye an ka jamana ninnu ala k'a ɲɛsuma ala k'a basigi ala ka bɛn don an ka jamana kɔnɔ vraiment an nisɔndiya nɔ parce que n'i y'a jateminɛ jama min bɛ yan bi hakɛ si t'a ra o la an b'a deli ala fɛ ala ka kisiw kɛ ala ka bɔdaw di ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka aw yɛrɛ fo Sirifila TV a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw la ka deli ala fɛ ala k'aw yɛrɛ se aw yɛrɛ kɔrɔ Sirifila TV ala ka kɔrɔta ala k'an ka télévision kɔrɔta ka kɛ wasa ye ka kɛ kɔrɔta ye. Ziyara a kɛli a dagan bɛ kalanfɛn minnu gɛmɛ k'o sɛmɛndiya ka daminɛ alikuranna na ka taa se hadisa sanumaw ma bani ka wolokansigi a Seyada Sherifu Ahmed Tijani Haidara ye ɲɛfɔliba kɛ o fɛnɛ kun kan an ka jɛ k'a ɲɛmada. Bon et puis minnu b'u jɔ ko munna an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛn o la k'a yir'i la k'i lakalan n ye fɔlɔ jaabi i ye k'a fɔ ni ne ye waati o waati ta o bɛnnen don ni kira ka ordre dili ye ma nka o tɛ an bɛ tila k'o fana ta alakira nɔfɛ. Sayida Aisha n'o ye alakira furumuso ye radiyallahu anha ale ko ni kira kun bɛ ale fɛ yen su laban na fi akhir al-layl su laban na ko kira kun bɛ bɔ ka taa Bakiya kaburudo mɔgɔw yazura ko a kuma na k'ale fɛ yen su laban o laban waati ma fɔ wa su yɛrɛ ma fɔ wa et puis su o su alakira ka baara kun don n'a b'ale fɛ yen ko a bɛ bɔ fi akhir al-layl su laban ja waati bɛ yen o mɛ kira yɛrɛ ta ye don o don o ka ca anw ta ye o et puis waati dɔnnen b'a la kira furumuso yɛrɛ ye min fɔ o kɔrɔ n'anw ye waati dɔnnen kɛ an ka ziyara la san o san na ou bien kalo o kalo la ou bien dɔgɔkun o dɔgɔkun na ko a bɛnnen don ala ka sariya la ala kira nɔfɛ o la k'a ɲini ka surunya ne ni e nin ye bɔlan dɔ ye n b'a dɔn u ti ninnu dɔn mɛ n'i y'u lakalan kuma dɔ la kodɔnna bɛ a da gɛrɛ a yɛrɛ la nin ye fɔlɔ ye filanan min bɛ yen n'u caman bɔda kɛ an bɛ taa su bato de est-ce que an bɛ taa ziyara min fɔra o yɛrɛ bɛ kɛ wa an b'an balimakɛ ɲininka ko e y'an kɔnɔnata dɔn cogo di ou bien bi gundo dɔn wa an bɛ taa su bato e y'o dɔn cogo di o la e tun man ka o dɔn an kɔnɔnata en tant que an m'o fɔ e ye dɔw de bɛ taa olu bɛ su yɛrɛ de wele bɛɛ n'i ka ko kɛcogoya don a ka ca la kodɔnna faamutigi n'i sigilen kaburu da la i b'a dɔn ko dɛsɛ ka setigi ala ka dɛsɛ bolila ka jɔn dɔw kan o de y'u da ye n'o tɛ se bɛ maa o maa ye i t'i da dingɛ in kɔnɔ en tant que nin b'i la n'i y'o ye i b'a dɔn ko dɛsɛ y'u bila ye anw b'a dɔn olu yɛrɛ ka fɛn dɔ kɛ yɛlɛma yɛrɛ ma nɔgɔ u ma nka fo an ka fɛn dɔ de bila an kun na anw bɛ taa kaburu la taa kun fɔlɔ kira yɛrɛ y'an kala la taa kun fɔlɔ kaburu la an bɛ taa dugawu kɛ dɛlenw ye taa kun filanan ni an tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o la ni o ye sababa ye o ye jumɛn ye ko k'a fɔ ala a kɛ dɛlen in kama
ngani mako ingla ala ke dale ngama ngani mako ingla kuma dola u caman mana bɔ cogo o cogo o bɛ taa bɔlan jɔ o yɔrɔ kelen in de la ko o de ti bɛn k'a fɔ ala ka mago dilan nin kama mɛ n bɛ ɲininka mun na ala kira yɛrɛ ye an bilasira ka mɔgɔw ka ala wele ni ale yɛrɛ ye ya muhammad ya ahmad ya abul qasim ya rasulallah kira yɛrɛ ye tawassulu an bɛ tawassulu kɛ cogo di ni ale ni nabi ɲumanw ye kira ye an kala o la dɔ bɛ se k'a fɔ o ye tawassulu de ye ni kira yɛrɛ ye o ta bɛ bɛn mɛ mɔgɔ wɛrɛ mɛ jɔnni fana y'i kala o la déjà ni kira ye tawassulu dɔ kɛ a y'ale fɔ ne fana maa ɲuman dɔn ka o maa ɲuman fana yira ala la jɔnni ye o fana bali o la qaida usuliya la silamɛya kɔnɔ fɛn o fɛn ni ala ma bali ala kira ma bali o fɛn ye fɛn dagalen de ye o ye silamɛya qaida ye yɔrɔ ala kira ye ni bali min ko ka tawassulu kɛ nin dɔ ye o tɛ yen o la n bɛ kuma surunya ka yira ne ni aw la an k'a faamu ko ala kira yɛrɛ dama tɛ la ala bɛ fɛn kɛ fɛn kama n bɛ misali d'u ma umar bin khattab a ka khalifaya kɔnɔ sango gɛlɛya ye magan jamana minɛ makka madina sandina u wulila ka se umar ma ko khalifa a gɛlɛyara dɛ santi kana ɲinan dɛ dani kɛlen don umar a y'i bolo ja ko umar ko di a ko ala a kɛ kira bina kɛ abasi kama i ka san di jamana ma a kɛ kira bina kɛ abasi kama a ɲininkali kɛ ko umar kelen ka nin fɔ ko san nana wa a mana kuma biya san shurula fo u tilala ka taa weleli kɛ ala an ye min laɲini a jɔ ten abasi bɔnnaw kun b'u disi gosi ko bi an min sakallahu bilada ni anw bina kɛ ko ala ye jamana lami ji la nin ye kira o la dɔ bɛ se k'a fɔ yɔrɔ a kun fɔra ko ni kira ye sisan jɛngɛ min o ye kira yɛrɛ de ye mɛ umaru y'i pan kira yɛrɛ kunna a ko kira a bina kɛ a m'a fɔ kira dɛ o ko bɛ bɔlan jumɛn di o la ko n'i bɛ weleli kɛ k'i b'i dama gasi ni ɲɛnama ye mɛ ko su tɛ i tulo bɛ nin na sisan abasi kun ɲɛnama don o don ko mɛ nin bɛna taa umaru ko cogo di ko kira bina kɛ abasi kira jumɛn min fana fatura mɛ ko abasi ɲɛnama an ka baara kɛ n'o ye kira min fatura o ɲinana o kɔ abasi b'a ka abasiya sɔrɔ ni ala kira de ye o dalen don nka umaru y'a yira ja maa wɛrɛ yɛrɛ bɛ se ka wele a ɲɛnama mɛ abasi welela mun na kira bina kɛ tɛ ya ani bonya min b'a yɛrɛ la abasi ma wele n'o ye ala ma san na wa masalan o ye tiɲɛ ye mɛ an ye ala i wele ni abasi min ye ni kira bina kɛ don a ɲɛnama ani abasi min kɛra i ka diinɛ baaraba ye an y'i wele ni a ɲɛnama ye a ka bonya kama i ye san di an ma n'o abasi fatura ala bɛ ba ala de ya ni an ye ala wele ala i ye abasi min ye ji d'an ma ni a ye a kelen filɛ ala ale yɛrɛ tɛ dɛ ale ma ji na abasi tɛ ji na cogo dɔn nka ji nana n'a kama de ye a kosɔn ala san di an ma o abasi in kama a ɲɛnama a su danfara ye mun ye o la f'an ka baara kɛ ni tiɲɛ de ye a ɲinina ka ala kira somɔgɔw de kɛlɛ nka o de ɲɛ tɛ sɔrɔ sabu diɲɛ bi to ta olu de ye kotigiw ye o la hali bi o ziyara in de bɛ sen na o la nin kun ye kumakan suruman ye waatiw la sabu hakilila minnu y'a di n'o tɛ dɔw sigi ma anw fɛ yan ka ziyara ko kɛlɛ hali u t'a kun dɔn ne yɛrɛ ye an ka maliyɛn karamɔgɔ dɔ lamɛn a ko nin ziyara kalite ninnu bɛ kɛ karabala langolo ninnu de la billahi aliyul azim karabala langolo ninnu yɔrɔ o ye ala ka danga ye o tigi ka kira somɔgɔw bi lajɛ yɔrɔ min ko karabala langolo o ye mali yɛrɛ kɔnɔ de o la i dabali bi ban o la mɛ nin ziyara ninnu nin ka kan sabu kira ye min fɔ a la o b'a la ni o de ye a b'an hakili jigin lahara n'i nana setigiw dalen lajɛ i ni minnu balola ɲɔgɔn fɛ tuma dɔ la e si ka kɔrɔ dɔw ta ye
mais ko waati de sera a bɛ e yɛrɛ hakili jigi t'a la. Ziyara baraw bɛ kunjɛ ni kunnafoni di kɛnɛ ye min fɛnɛ bɛ ɲɛnamaya Bani ka wolokansigi Asayida Sherif Ahmed Tijani Haidara fɛ o baraw fɛnɛ sigira sen kan don ɲuman na. Ɲiningalikɛlaw ye ɲininkali caman dengun wolokansigi la a ye minnu jaabi an ka jɛ k'a ɲɛmada. Nin kunnafoni di kɛnɛ min bɛ sigi sen kan ka ziyara baraw kunjɛ don ɲuman na kunnafonidilaw ni Sherifila wolokansigi cɛ Asayida Sherif Ahmed Tijani Haidara a dabɔkun de ye faamuyaliw ka sɔrɔ kunnafonidilaw fɛ ni kunnasiri yera u la siraw minnu ka ziyara bara kɔnɔ. Kunnafonidilaw ye ɲininkali caman dengu Asayida Sherif Ahmed Tijani Haidara la. O dɔ ye sanw bi da ɲɔgɔn kan ziyara jama dɔ de bi fara o kan ka taa. Mun de bɛ se ka na n'o ye? Sirifikɛ y'a jira k'a fɔ Asayida Sherif Usman Madani Haidara n'a ka denbaya u ka cɛsiri silamaya diinɛ lapasali la. Kelen, filanan a bɛ ka lapasa minnu ye n'olu bɛ ka wele ka na a mɔ. Olu bɛ ka faamuya sɔrɔ silamaya diinɛ na a lasetɔ Sherifila denbaya fɛ. Bani ka kalandenw n'olu cari bɛ diɲɛ ɲɛfɛ u ka dakuruɲɛw bɛ ka faamu ka maa caman sama ka na Ala lasɔrɔ sira kan. Silamaya dɛmɛtɔ Ansar fɛnɛ b'o wuli ka jɔ ba la Sirifikɛ dafɛ. Ko nin cɛsiriw damanda de fara bɛ ɲɔgɔn kan ni ka na ni faamuya sɔrɔli ye silamaya diinɛ labaarali la. Ni silamaya diinɛ faamuna bɛɛ ziyara jama fɛnɛ bi taa kɛ hakɛnda ye. Bawo silamaya baara dɔ y'o ye. Ziyara yɛrɛ nafa min bɛ se ka sɔrɔ a la ziyarakɛla kan ani nafa min bɛ se ka sɔrɔ a la maa ka a kɛra min kan Bani de Asayida Sherif Ahmed Tijani Haidara ye ɲɛfɔliba kɛ o fɛnɛ ka kunnafonidilaw ye. A y'a yira k'a fɔ sifinnakaw ka t'u se jɔ u bangebaa dalen la kaburu do la Ala bolo lahɔrɔma bɛɛ bɛ o la sifinnakaw ka mansa dalenw fɛnɛ b'o hɔrɔma sɔrɔ. A ko ziyara ɲɛsin tɛ maa dalenw dama fɛnɛ mɔ ale i balima k'a to balo la ka taama ka bila la k'i ɲɛ d'a kan o fɛnɛ ye baraji ye Ala kira ka fɔla nɛɛma ni kisi bɛ a ye. Ɲininkali dɔ tɛnkuna Asayida Sherif Ahmed Tijani Haidara la a kɔrɔkɛ ɲuman min daan bɛ don ɲuman na yan bi Mohamed El Madani Haidara fangini n'a bɛ se ka dɔ fɔ o ka ɲɛnamaya kan. Bawo cɛkɔrɔba sanuma yɛrɛ ni ko jɔra a hakili fɛ ko degunnen na a bɛna denkɛ in kaburu la n'o ye Asayida Mohamed El Madani Haidara ye k'i dama kasi Ala la n'a hɔrɔma ye. O kumana Mohamed El Madani Haidara fangini kunnafonidilaw ka ɲininkali jaabi la a dɔgɔkɛ Asayida Sherif Ahmed Tijani Haidara y'a yira k'a fɔ Asayida Mohamed El Madani Haidara fangini ka ɲɛnamaya kɛra an kɔrɔ a dɔnbaw bɛ yen a yebaw bɛ yen ka wuli sifinya kɔnɔ ka Ala lasɔrɔ sira minɛ k'i sen da fa sendanɔ na fo ka taa ka don laban se k'a to o Ala baara la bawo bana in juna ka k'a to wajuli sira de ka Mali kɔnɔna fɛnɛ tɛ fɔ jamana wɛrɛ nga a ma baara jɔ ka segi ko fara waa kɛn bɛ k'a degun o seere caman baloon bɛ o kuma o tigilama kamɔ ni dali masa ye maa ka haju gwɛlɛ ɲɛnabɔ i ye o man ka bala maa na. Ɲininkali dɔ fɛnɛ tɛnkuna Sirifikɛ la ka sanga ni ɲinan ziyara ni san dɔw ta danfara ye a dɔn bɛ k'a fɔ ziyara ni mawuludu cɛ tile 5 furanjɛ bɛ nka ɲinan ziyara ani mawuludu tile 2 bɛ u cɛ. Asayida Sherif Ahmed Tijani Haidara y'a yira k'a fɔ a dabɔra kamɔ Sirifila duba fɛ ka sanga ni kuma yɛrɛ cogoya ye minnu mina ziyara la olu de fɛnɛ bi to ya ka mawuludu ɲɛnamaya u bi se segi u ka so cogo min ka sabu kɛ malidenw dama tɛ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen maa bɛɛ ziyara jama na a bɛɛ mawuludu jama na baaraw ka se ka kunjɛ u yɛrɛw ka segi k'u ka denbayaw lasɔrɔ kuma surunin kɔnɔ ko in laɲini y'o de. Ɲininkalikɛlaw ka ɲininkali dɔ fɛnɛ bɔra fɛn min kan o ni Asayida Sherif Ahmed Tijani Haidara cɛ o ye yafa ye. Kɔrɔ jumɛn bɛ yafa la? K'a k'i la i ka laban ka yafa. Asayida Sherif Ahmed Tijani Haidara ye ɲɛfɔliba kɛ yafa hɔrɔmaw kan. A lajarabi ma n'i sɔrɔ i kan ka kɛ cogo min limaniya kɔnɔ ka kɛ yafaba ye jango yafa ɲininen i fɛ fana. Ninnu kɛra ɲininkali kumabaw ye minnu dɛnkuna Sirifikɛ la ka don ɲuman na ziyara ba baaraw kunjɛ. An bɛ to kunnafonidi kɛnɛ kan ka ɲininkalikɛlaw laselikɛla dɔw ka dakuruɲɛw lamɛn ka wolokansigi fɛnɛ ka dugawu don fɛnɛ tugu o la.
ni mo wɛrɛ min bɛ sɔrɔ yen kumaden wɛrɛ min bɛ sɔrɔ yen min bɛ se ka wasa ko fɔ n'o tɛ wasa ye an tun b'a f'i ye ko an y'o de sɔrɔ sirifikɛ ka jaabiw la ɲininkali minnu kɛra journalistw fɛ ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na radio minnu tun bɛ direct la bi a bɛ se fo radio 10 ani kɔ ma o waati kelen na réseau minnu tun bɛ yan nɔ pages bɛ se fo page 30 ani kɔ ma télésirifila tun bɛ yan o tun bɛ yan en direct kɔrɔ média caman de tun bɛ yan presse écrit caman tun fana bɛ yan bon ala sɔnna laada de don laadala kelen don ni baara o baara kɛra an ka karamɔgɔ ninnu fɛ journalistw de bɛ wuli ka se u ma ka ɲininkali kɛ o ɲininkali kelen kelen fila fila bon an y'a laɲini k'o de organiser k'a fara ɲɔgɔn kan ka to k'a kɛ ni conférence de presse ye baara ninnu kɔfɛ mais kabako ye min ye a kɛ o kɛ an ka sirifu ninnu bɛ an bisimila ni nisɔndiya ni wasa de et pourtant an b'a dɔn a ma nɔgɔ hali tɔn wɛrɛ minnu bɛ yen minnu tɛ diina tɔnw ye ka se ka conférence de presse kɛ point de presse bɛ kɛ mais conférence de presse ka sira dayɛlɛ journaliste a ye ɲininkali kɛ n na bon laada yɛrɛ la ni ziyara kɛra a bɛ fɔ ko ɲininkaliw ka kɛ ziyara de kan o de y'a sarti fana ye mais an ka seyidu ninnu tellement u ye dayɛlɛ an ye anw minnu ye ko labɛnbagaw ye an b'a fɔ ayiwa an bɛ ziyara hukumu de kɔnɔ an k'an ka question kɛ o kan olu b'a fɔ non question bɛ mɔgɔ o mɔgɔ bolo hali n'i bɛ fɛ ka a dɔn an ye dumuni jumɛn kɛ bi wala an sira cogo di bi an ɲininka la an b'i jaabi karamɔgɔ Musa Fɔnba i yɛrɛ ye journaliste ye hakila o ye fɛn sugu min i yɛrɛ bɛ dɔ da la o kɔrɔ i kɛ man di k'o ɲɔgɔn mɛn yɛrɛ jango k'a ye bon o waati kelen fana na journaliste bɛ na ɲininkali min ka di ye i b'o de kɛ bɛɛ libérelen don ɲininkali kɛli la mɔgɔw b'u ka ɲininkali kɛ u seko la et puis ɲininkali bi jaabi fana jaabi cogo la min lawasalen don o de la n ko kuma kun fɔlɔ la n'a sɔrɔ kumaden wɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka wasa kɔfɔ an b'a fɔ k'an y'o de sɔrɔ an ka seyidu fɛ Sherif Ahmed Tidiane Haidara sirifila du bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ɲinan 2026 ziyara conférence de presse la ala k'an hamina ko nɔgɔya ala k'an sago d'a ma ala k'an ka laɲiniw sabati ala ka ɲinifɛnw nɔgɔya an nana ziyara min kɛ yarabi ala k'a kɛ ziyara minɛlen ala ka hinɛ se taabaw ma k'a ɲini ala fɛ ala ka yafa an yɛrɛ ma saya b'an yɛrɛ sɔrɔ don min o k'a sɔrɔ an ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ala m'o kɛra kɔrɔta wasa ala ta don ala k'o dannaw ma ala k'o k'a ka alaya kama n'ala kira hɔrɔma ye sallallahu muhammad o de fana b'an kɛ k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw kan ka ɲɛmada Ameriki jamana ka ɲangi ɲɛsini Iran jamana mɔ ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump dala ka do bi a ka dɔn k'a fɔ kabini a ma daminɛ a fɛ a tɛna nɔbɔ wa Iran jamana yɛrɛ ma ɲɛmɔw bolo wa Iran jamana yɛrɛ bolo a bagabagali ninnu bɛ i n'a fɔ jakɔrɔ n'o ye filimu ye minnu bɛ ka kɛ Ameriki jamana ɲɛma kura fɛ nin ye Iran jamana minisiri ka kuma ye minisiri min ɲɛsin bɛ Iran ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw mɔ n'o ye Abbas Araghchi ye bɔlɔlɔ na sira fɛ X Iran minisiri a ko Ameriki jamana ɲɛma bɛ ka bagabagali ka minnu ɲɛsin Iran jamana mɔ ka kɛ i n'a fɔ u bɛna Iran jamana sigi a sensabara kɔnɔ ni a sɔrɔ siraw n'a sili ye ko Ameriki jamana ɲɛma ka dɔn k'a fɔ u ye san 14 de kɛ u ka ɲangi sigi bɛ Iran jamana ka o ma fɛn bɔ Iran jamana ka foyi la ka laban ka san 8 kɛ ka gɛrɛndɛ siri Iran jamana la ko bɛ nafolo tigɛ cogo ɲini a la ka fiɲɛ tigɛ cogo ɲini a la ko o ma se ka nɔbɔ kɔsa in na bagabagali Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump fɛ ko fɔ Iran jamana ka segi a kɔ ka don a dɔngɔda fɛ kalo 5 kɛlɛ kɔnɔ min kun jɛra sisan ko ma Iran jamana segi a kɔ Abbas Araghchi y'a yira k'a fɔ bagabagali ninnu si tɛ sira sɔrɔ ni Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump bolo nin sen a b'a fɛ ka fiɲɛ tigɛli min kɛ Iran jamana na nafolomafɛn kana don Iran a kana bɔ Iran n'a yɛrɛ bolo ko ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ Iran jamana la ko Ameriki jamana ɲɛma Donald Trump ka dɔn k'a fɔ a na dɛsɛ ko bawo ko jakɔrɔw don n'o ye filimuw ye minnu bɔra ka tɛmɛ danfara ye min ye filimuw ni ɲɔgɔn cɛ o ye filimu bɔbaw maakura n'a bɛ kɛ filimu bɔba ye n'o ye Ameriki jamana ɲɛmakura Donald Trump ye jamana ɲɛmakɔrɔw nɔ na Nazarala jamanaw minnu fara bɛ ɲɔgɔn kan k'u bɛ dɛmɛ don Ukraine jamana mɔ ani Rusila cɛ kɛlɛ lɔ u b'u ka jɛkulu wele ko coalition des volontaires ntɛnɛn utikalo tile 24 a fɔ bɛ ko u na ɲɔgɔn sɔrɔ
a ɲɛkun bɛ nazarala jamana ɲɛma damadɔ bolo faransi jamana ɲɛma Emmanuel Macron, Allemagne ka minisiri ɲɛma chancelier Friedrich Merz ani Angleterre minisiri ɲɛma kura Andy Burnham olu bɛ kɛ lajɛ ma ɲɛmaw ye. Lajɛ in bɛ kɛ bɔlɔlɔ na sira fɛ ni u ko ma ko visioconférence. Nazarala tɔnba Union Européenne Conseil Européen ɲɛma Antonio Costa o yɛrɛ na wuli ka se Ukraine faaba la Kiev ni ka ye lajɛ in na ka to fanga ja fɛ Ukraine jamana ɲɛma Volodymyr Zelensky da fɛ Ukraine faaba la Kiev. Yani ntɛnɛn nata lajɛ cɛ, Nazarala jamanaw ka nin jɛkulu coalition des volontaires a ma lajɛ kɛ min kɔ o kɛra juillet kalo tile 13 tɛmɛnen a sɛbɛ u kun y'a jira k'a fɔ u ka laɲini ye don nataw la ka kɛlɛcɛw bɔ ni manga banna tuma min Ukraine ni Russie cɛ olu ka taa Ukraine ka kɛ banamingalama ye Ukraine ni Russie cɛ. Lajɛ fɛnɛ senfɛ u y'a jira k'a fɔ a ka kan u ka maramafɛn bila Ukraine jamana ka bolo kan a bɛ se k'i yɛrɛ lapasa n'o ye ani Russie cɛ cogo min. Nazarala jamana caman kɛmɛ k'i fosi ko in nɔ nka a ɲɛkun bɛ nin jamana saba de bolo Faransi, Allemagne ani Angleterre. Cuba jamana gɛrɛndɛw minnu zirin bɛ a la Ameriki jamana fɛ gɛrɛndɛ ninnu tɛna Cuba jamana bali foyi la. Nin ye Cubakaw ka jamana ɲamakɔrɔ wulikajɔba min kɛra Cuba jamana kɔnɔ ka jɔnya juru tigɛ ka bɔ Cuba jamana la. N'a wulikajɔ ɲɛma kun ye Fidel Castro ye. Ne diɲɛ kɔnɔ jamana tɔɲɔnen caman bolomada yɔrɔ do bi Fidel Castro o mɔ de Antonio Castro Smirnov ale de ka kuma do sanfɛ kalan karamɔgɔ fɛnɛ do Cuba faaba la Havane o sanfɛ kalanso la. A ka gwɛlɛ jamana dɔ bolo setigi jamana k'i bɛ gɛrɛndɛ ɲɛsin jamana wɛrɛ mɔ k'a sɔrɔ o jamana masina kundilennaw bɛ a la jɛɲɔgɔnw bɛ a la diɲɛ ɲɛfɛ sanni feerekɛyɔrɔw bɛ a bolo suguw la min de ka sugu ye nafolo bɛ se ka labaara a jamana masina fɛ ani setigi jamana wɛrɛ cɛ min tɛ e ye k'a ka gwɛlɛ k'i ka gɛrɛndɛ ka se ka nɔbɔ o jamana masina la. A ko Cuba jamana bilama jɛɲɔgɔn sɛbɛw bɛ a la diɲɛ ɲɛfɛ setigi jamanaw la. Tiɲɛ don Ameriki jamana ka gɛrɛndɛ bonya bɛ Cuba jamana kan nka Cuba jamana ni jɔ gɛrɛndɛ in ɲɛ ni k'i kɔ da a la. A sɔrɔla ka jira k'a fɔ maa kana ɲinɛ ko septembre kalo tile 18 na tile 19 lajɛba dɔ bɛ kɛ Russie faaba la Moscou. Lajɛ min dakun ye diɲɛ kura min kɔnɔ maaw bɛ kɛ maaw ye minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ hadamadenya ɲuman la. Fidel Castro mɔ de Castro Smirnov a ko Cuba jamana gwɛlɛya caman bolila a ka setigi jamanaw fɛ ko nka a ka kodɔn a n'a ka hakili jagabɔw olu kɛra sababu ye ka bɔ o gwɛlɛyaw la. Wa Cuba jamana bɛ se ka kɛ bolomada yɔrɔ ye jamana fɛ ni tɔɲɔgɔn bɛ diɲɛ kɔnɔ. Bawo Cuba jamana y'i to a ka gɛrɛndɛ kɔnɔ ka laban ka ɲa jamana wɛrɛw mɔ sira caman kan hala da kɛnɛya nasira mɔ o farafina jamana ka dɔgɔ Cuba jamana kɛnɛya tigilamaw ma dɛmɛ don jamana min banabaatɔw mɔ. Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan ye a jira k'a fɔ bani Israɛl minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu bɛ pangapuruti min na bi. A sidɔn bɛ k'a fɔ a mago b'a yɛrɛ jɔyɔrɔ de la k'a sababu kɛ kalata o kan ka kɛ don nataw la bani Israɛl la. N'a ma wulikajɔw ni pangapurutiw kɛ k'a yɛrɛ kɛ kɛlɛ jeli ye jamanadenw laban bɛ danaya bɔ a ka kalata senfɛ k'a ka wulikajɔ kun y'o ye. Juma bani Israɛl minisiri ɲɛma ka kunnafoni diso fɛnɛ ye Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan jaabi k'a fɔ bɛnkanfanga maa yɛrɛ tɛ yɛrɛ k'a sababu kɛ a ka kalata a b'a labɛn k'i sigi Turki jamana kunna faden tɛ a la politiki binakuu kan janko k'a fɔ ko dɔnna bi kalata senfɛ ko jakoya fanga tigilama don wa ko Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan o ko minnu mɔ diɲɛ ɲɛfɛ ko antisemiti n'o ye mɔgɔw ye minnu tɛ yahudiya fɛ ko dɔ ye Turki jamana ɲɛma ye ko wa ko Turki jamana ɲɛma ka dɔn k'a fɔ bani Israɛl tɛna jɛn n'a ye cogo si la a ka kɛ bani Israɛl lanɔgɔba ye walikele bani Israɛl n'a bɛ mara min kɔnɔ a ka kɛ o basigi tiɲɛba ye. Nin ɲɔnjaabi in bɛ ka kɛ ka bɛn ni kuma ye kuma min ni bani Israɛl minisiri ɲɛma ye diɲɛ di a ka surasiw mɔ u ka taa Siri gaɲa ka yanfa ka digi a tile bi yanfa ka bunde Idlib mara la Siri. O fangu ni Turki danjɛ kilomɛtiri 10 ɲɔgɔn na don o de ma bɛn
Turki ma ɲɛmɔgɔw Benjamin Netanyahu Bani Israel minisiri ɲɛma y'a yira k'a fɔ Turki jamana tɛ se ka kɛ farati ye Bani Israel ma juma uti kalo tile 21 Turki jamana ɲɛma Recep Tayyip Erdogan n'a ka fanga y'a yira k'a fɔ u ye mandat d'arrêt international bila Bani Israel minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu nɔfɛ n'a sɔrɔla bɛɛ k'a bi minɛ Turki jamana fɛ ka sabu kɛ ko dɛmɛnikɛ jɛkulu dɔ wulila ni kuru ye balow ni furaw la k'u kunda Palestine kan jango bande Gaza Bani Israel kɛwale kɛ mɛ ka degun min lase bande Gaza ka denw ma kɛlɛbolo Hamas kɛlɛtɔ Turki jamana bɛ se k'u ɲɛji cɛ o kurunba ninnu u n'u bolibaw n'u bɛ taa maa 430 la kwajibolo min bɛ wele ko mer Méditerranée Bani Israel jikan surasiw taara ŋwara da o kurunba ninnu na ye Chypre jamana tilebiyanfan fɛ ni u jagoya lanna Bani Israel kɔnɔ ka kurun barakɛlaw minɛ k'u datugu mɛ kalo la Bani Israel sɔrɔla k'u bɔ kaso la k'u bila ka taa Turki yanfan fɛ o de y'a to Turki jamana ɲɛmaa Recep Tayyip Erdogan ko o kurunba barakɛlaw minɛni min kɛra Bani Israel ma ɲɛmɔgɔw fɛ k'u datugu surasi wɛrɛw kun tɛ fɔ u bɛ ka taa ni balo de ye Palestine ka dɛmɛ don maaw ma ko ni Bani Israel minisiri ɲɛma Benjamin Netanyahu sɔrɔla u fɛ k'u b'a minɛ gwɛlɛyaba don bɛ nin kuma in na Bani Israel ni Turki cɛ yanni nin kuma in yɛrɛ cɛ u mɛna ka ɲɔgɔn jaabi ni kumakolo ye fanga ja fɛ o de fana bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin kuma in ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a k'an bɛɛ diɲɛ kuma wɛrɛ n'Ala ka jɛ